Rajim Bismillahirrahmanirrahim. An baden filɛlikɛlaw ani lamɛnnikɛlaw jamana kɔnɔ jamana kɔfɛ an bɛ aw fo k'aw waleɲumandɔn k'aw barikada. Nin waati in na an bɛ Kayi mara kɔnɔna na dugu la min tɔgɔ ye Yirimani. Yirimani n'i y'a fɔ Mali kɔnɔ ko Yirimani maa caman kan ka ale dɔn tɔgɔ la. An nana an balimakɛ ka kɔɲɔ na n'o ye Yamusa Konate. A ye an kanu Ala kama, an fana y'a kanu Ala kelen kama ka nin sirajan in boli ka na. Sira la an ye jari caman kɛ, an ye sɛgɛn caman kɛ, o kɔfɛ fana an yɛrɛ nalen tile foyi tɛ wajulu ani kumaw kɔ. An balima dɔ de y'an sɔrɔ yan sisan, a n'an jɛɲɔgɔn dɔ, a n'an teri dɔ, an b'a ɲininka a tɔgɔ n'a jamu na. O kɔfɛ fana a ko k'a ye wajulu caman lamɛn yanni an ka se yan. A ye nafa caman sɔrɔ wajulu la. N'an ye foli bila a la k'a ɲininka a tɔgɔ n'a jamu na. A ye nafa minnu sɔrɔ dakuruɲɛ kelen a bɛ se ka thème dɔ ta dɔrɔn k'o dɔɔni ɲɛfɔ an ye walasa a bɛ se ka sababu cogo min na an baden minnu bɛ k'an lamɛn olu bɛ se ka courage sɔrɔ baara in fɛ cogo min na. An balimakɛ salamualeykum. I yɛrɛ tɔgɔ ni jamu? Tɔgɔ Amidu Jalo. Jalo. Amidu baasi tɛ? Jalakɔrɔji la mais n sigiyɔrɔ bɛnnen don Yɛlɛmani ma. Bisimila. Wajulu ninnu k'i bɛ to ka wajulu lamɛn YouTube sanfɛ kosɛbɛ. I ye caman lajɛ. I ye faamu caman sɔrɔ wajulu ninnu kan. Wajulu ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ e yɛrɛ hakili i yɛrɛ sɛgɛn jumɛn na kosɛbɛ n'i ye faamuba sɔrɔ o la n'i bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an lamɛnbagaw ye o la? Bon an ye faamuya caman sɔrɔ i ka wajulu bɛɛ la mais ne yɛrɛ ye min yɛrɛ ta kɛrɛnkɛrɛnnenya o kɛra sigɛrɛti ko kuma in de ye ne y'o de ta. O sababuya yɛrɛ kama ne sina ka i ka sɔn bɛɛ lajɛlen ta k'a sababu kɛ sigɛrɛti ko yɛrɛ. N'o tɛ ne ka lamɛnni man diya wajulu kan o sukɔrɔ ten. Alahu akibaru. Sigɛrɛti yɛrɛ yala e nafa minnu sɔrɔ kumaw la i n'a fɔ sigɛrɛti bɛ tɔɔrɔ min se mɔgɔ ma ani a bɛ gɛlɛya min se hadamaden ma ani kɛnɛya yɛrɛ a bɛ kɛnɛya pɛrɛdi min kɛ mɔgɔ la. Yala e ye faamuba sɔrɔ o kan kosɛbɛ i bɛ se ka mɔgɔ kalan o la hali ni wajulu kɛnɛ tɛ yan? Bon n bɛ se ka mɔgɔ kalan o la n bɛ se k'a fɔ n ye faamuyaba sɔrɔ o la parce que ne yɛrɛ min filɛ ne tun ye sigɛrɛti feerela de ye kosɛbɛ. Mais ko Ala ni sababu ka ca. Sababu ka ca. Sababu nacogo yɛrɛ de ye ne bɔ sigɛrɛti feere la. Pewu. N'o tɛ tile kɔnɔ ne tun ma fɛn sɔrɔ sigɛrɛti la a tɔnɔ dɔgɔmani 8,000 n ma fɛn yɛrɛ sɔrɔ bi 4,000 de ye. Tɔnɔ la? Alahu akibaru. K'a fɔ sigɛrɛti bɛ yen faamaw bɛ min minɛ mɔgɔ nɔfɛ k'i minɛ min nɔfɛ ani t'i minɛ min nɔfɛ ne tun b'a bɛɛ feere. Faamako t'a la faamako t'a la. Ne tun b'a bɛɛ feere. Mais Ala ni wajulu in sɔn o la e bɔra a bɛɛ feere la? Ne bɔra a bɛɛ feere la pewu. D'accord i bɛ se ka mun ladilikan jumɛn di sisan komi a bɛ an balima caman kɔnɔ ko sigɛrɛti bɛ garisɛgɛ min don mɔgɔw kun ko koba don a b'u ɲɛna sisan n'u bɔra a la u bɛ bi de e bɔra a la i ma bi donc e bɛ se ka ladilikan jumɛn di i balima commerçants ma minnu bɛ nin ɲɔgɔnna fɛnw feere fɛn minnu bɛ se ka tɔɔrɔ se an yɛrɛ ma hali ni diinɛ ko tɛ mɔgɔ minnu ka baara ye o feereli i bɛ se ka mun fɔ olu ɲɛna? Bon komi Ala yɛrɛ ka kuma sira la n bɛ kuma sigɛrɛti ka ko kan kosɛbɛ n'o tɛ n'a kɛra ani mɔgɔw cɛ sigiɲɔgɔnya gasi ye n tɛ se ka kuma caman fɔ a kan parce que ne teriw ani ne balimaw olu yɛrɛ de ye sigɛrɛti feerelaw ye ka d'a kan ne ye n tigɛ yɛrɛ bɔ a la don min o y'a sɔrɔ mɔgɔ caman yɛrɛ ko haramu don mais ne y'a bila olu mɔgɔ caman de filara k'a feere ne kɔ tuguni. Olu mɔgɔ caman y'a feere ne kɔ parce que ne tun bɛ sigɛrɛti feere mais Ala nana ka sababu ye don dɔ fɛ n bɔra yan n tagara Yamusa fɛ ci dɔ la. Yamusa Konate. Yamusa Konate telefɔni dilanna don n terikɛ dɔ a mɛnna n y'a sɔrɔ son in magasin n ko Yamusa n ko tiɲɛna n ko Hayidara ka nin son in n ko a bɛ se a ka nin sigɛrɛti ko son in diyara ne ye kosɛbɛ. Hayidara ka sigɛrɛti ko son o y'a sɔrɔ Hayidara de don wa? A ko Hayidara tɛ ko Badara Ali Sangare don n k'o ye jɔn fɛnɛ ye a ka sɔrɔ k'i foto yira n na o la k'i ka wajulu ti fɔ ale kɔ. Ne yɛrɛ tagara tile saba 1,400 ni Yamusa bɛ a bɛ se k'a sira ala alhamdulillah n tagara tile di Yamusa ma o y'a sɔrɔ a bɛ ka wajulu kɛ ko foro kɔnɔ a an bɛ buguda la n ko bon n ko a ka sigɛrɛti ko in k'a la mais a ka kasɛti in bɛɛ lajɛlen k'a la siɲɛ sigɛrɛti ko yɛrɛ kama e yɛrɛ y'a caman ko yɛrɛ kama n y'a bɛɛ ta siɲɛ kelen Ala y'a kɛ n bɛ na n'a ye n sigilen bɛ n ka feerekɛyɔrɔ kɔnɔna na n bɛ to k'a lamɛn dɔɔni dɔɔni
mais n balimakɛ dɔ sigilen na ko karisa i bɛ ka nin zo in jouer ni kɔni man di ne i b'a to n'i sera so i b'a jouer ne fana y'i sigi ka miiri mais ne ma fɛn fɔ ale ne y'a yira k'a fɔ ni ne y'a jouer sisan n bɛna ale tɔɲɔ parce que ne yɛrɛ kun b'a la ne y'a bila a kana na kɛ kɛrɛmatigɛli y'a kɔrɔ quoi ne y'a bila o la ne tagara n'a ye so ne y'a lamɛn ala y'a kɛ ɲinan yɛrɛ ne tagara n faso la Jalakɔrɔji la n bɛ ka to ka tile in don an ka bomɛri kɔnɔ n bɛ k'a lamɛn n yɛrɛ bamuso nana n kan dɔ la ko Hayidara ka nin gâchette in ka di dɛ n bamuso n m'a fɔ a ma n ko ayi n ko ayi n ko n tɛ Hayidara ma n ko Hayidara den dɔ ma a ko n denkɛ i bɛ taa ka nin tile in don ne yɛrɛ bolo ne na cogo filɛ ka tile in don ale yɛrɛ bolo tan alhamdulilayi ne kɔni min fɔ n balima bɛɛ lajɛlen min kɔni ye cigarette ko ye e y'a fɔ ka tɛmɛ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan o kelen i y'a fɔ cogo a tɛ tɛmɛ cigarette ka jugu mɔgɔninfin ka ɲɛnamaya kan siga t'a la bilahi n'i ye cigarette da min ka dɔlɔ da bi a bɛɛ ni kuranɛ cɛ ne bɛ dɔlɔ ta n tɛ cigarette min ka da kan a bɛ tiɲɛni min da hadamaden kan dɔlɔ kɛra haramu n'o tɛ dɔlɔ nafa ka bon ni cigarette a ka bon ni cigarette ye mais a kɛra haramu de siga t'a la siga t'a la siga t'a la n'i bɛ dɔlɔ min cɛya bana t'i minɛ n'i bɛ dɔlɔ min sugunɛkɛ bana t'i minɛ n'i bɛ dɔlɔ min kurukuru minnu bɛ yen ni kurukuru misɛnnin bɔ a la golo jukɔrɔla bɛ jɛ nɔgɔ bɛ bɔ pewu mais n'i bɛ cigarette min a bɛ se ka kɛ sababu ye ka tiɲɛni lase ma a bɛ tiɲɛni s'i denw ma parce que a bɛ taga joli fɛ n'a tagara joli fɛ a bɛ taga lawaji fɛ siga t'a la n'o kɛra kaban n'i ye den min sɔrɔ o la hali n'u tɛ cigarette min na a b'u bɛɛ sɔrɔ siga t'a la an yɛrɛ y'a fɔ o cogo la n ka foli b'i ye yɔrɔ la bi ka kuma yɔrɔ dɔ dafa Tawadudu Jariati jɔnmusonin Haruna Sidi tilela u y'a ɲininka ko yala ko gulɔ nafa bɛ gulɔ la wa a ko gulɔ nafa n'ale k'a b'a fɔ k'a sigilen bɛ si o yɔrɔ la a ye gulɔ nafa fɔ k'a fɔ mais a nana fɔ kuma laban na komi Ala ko haram k'o dɔrɔn de n'o tɛ ko gulɔ yɛrɛ bɛ nafa fɔlɔ min ɲa ko gulɔmina yɛrɛ tɛ hami ko halal da o ma ko gulɔ a bɛ nafa kɛ gulɔmina mɔgɔya bana tɛ gulɔmina minɛ n'o ye dogoyɔrɔbana ye wa gulɔmina farikolo yɛrɛ kɛnɛya bɛ sɔrɔ a la wa hami t'a la wa gulɔmina mana a ɲɛsin fɛn o fɛn ma gulɔ minen kɔ a tɛ siran o ɲɛ a b'o kɛ o kuma a y'a fɔ ko nafaw b'a la mais déjà Ala ko haram parce que a bɛ se ka mɔgɔw b'u hakili kan ne ye i bɛ ɲinɛ hami kɔ o de ye bɔlen hakili kan o kuma bɔ hakili kan b'a la a bɛ se ka na ni tiɲɛni wɛrɛ ye mɔgɔ la o kuma a ka tiɲɛni nafa a tiɲɛni bonyana ni dilanni min kɛ a kɛra haramu ye mais cigarette yɛrɛ a lajɛra o ma foyi de ɲɛ diɲɛ na cigarette ma foyi ɲɛ tiɲɛni yɛrɛ kɔ hadamaden farikolo la ani ka nin yɛrɛ bɛɛ la o kuma an nisɔndiyara n'i ka nin baara kɛlen ka tila ka nin kɛ seereya an bɛɛ bolo wa an baden minnu bɛ k'an lamɛn sisan an b'a f'u ɲɛna ale tun bɛ cigarette feere a bɛ wari sɔrɔ a la mais a y'a dabila an ka wajuli kama Ala yɛrɛ dun ko ten wajuli kun ye jogo ka dilan ye wajuli kun ye mɔgɔ ka bɔ fili de la o kuma n'ale bɔra fili la ale fana bɛ wele de da badenw ye k'a fɔ u k'u cogo dɔn cigarette la a feereli n'a sanni a n'a mini a bɛɛ ka kan o kuma cigarette garisɛgɛ o min bɛ bɔ ale garisɛgɛ la e bolo k'o de ye lebu dɔ ye soit k'o de ye marché bi dɔ ye k'a sɔrɔ o yɛrɛ de ye i yɛrɛ ka ɲɛnamaya dilanli ka ɲɛ fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ tɔɔrɔ ye mɔgɔw ma n'i y'a feere mɔgɔw ma i ye mɔgɔw bila tɔɔrɔ la o kuma n'i y'o dabila o garisɛgɛ bɔli i garisɛgɛ la o ti foyi tiɲɛ i ye au contraire i bɛ a feereli min kɛ balo ni masiba min b'i sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ bandikow b'o la moto tiɲɛw b'o la accident b'o la babanaw b'o la fabanaw b'o la i yɛrɛ ka denw ka bana b'o la hakɛ t'a la mɔgɔ o mɔgɔ ye wari dɔ sɔrɔ nɔgɔ kan nɔgɔ dɔ bɛ na kun bolo tɛ se k'o kunbɛn pour que nɔgɔ ka taa o nɔgɔ la o kuma n'i fana sɔnna ka wari sanuya sɔrɔ wari sanuma mana sɔrɔ Ala tɛ foyi si ma ni ko sanuma dama tɛ k'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an yɛrɛ ye o ye tiɲɛ ye karamɔgɔ parce que wagati min na ne bɛ cigarette feere n tun ma fɛn sɔrɔ kalo kɔnɔ a dɔgɔmani min ye 280 ye kalo o kalo dunda ni bɔta t'o la min yɛrɛ ye yɛrɛ kun warimisɛn na mais i ye min fɔ min ye problème ko ye wagati bɛɛ ko dɔ bɛ ne da la wagati bɛɛ degunmisɛn dɔ siga t'a la ou bien soit i b'a mɛn terikɛ dɔ bɛ fama kɛlɛ la ne yɛrɛ de bɛ taa k'a ko bɛɛ ɲɛnabɔ mais don min yɛrɛ ne bɛ cigarette feere yɛrɛ dabila ne dɔgɔkɛ ko a bɛ n'a ye nin dabila an bɛ balo cogo bilahi a y'a fɔ tan o karisa n'an ka to a la an nana diɲɛ kɔnɔ e ma b'o kalama n'an ma se ka balo an ma wolo yɛlɛma n'an bɛ se ka an bɛ taa faso ni kuma ye nin fɔ tan n'an bɛ taga faso a don y'a sɔrɔ n jɔlen bɛ n taara o bɛna fɔ sɛgɛ la kari jɔra sɛgɛ la n ye telefɔni bɔ ka wele kɛ k'a fɔ a ɲɛna a ka cigarette jɔ pewu ne jɛn'a kɔ Ala ni kira yɛrɛ kama ani ale ka kumakan kɔsɔn ne jɛn'a kɔ n ye nin kɛ k'a fɔ a ye tan a ko
n kɔrɔkɛ minnu ko k'a bila olu de bɛ k'a feere ko yan n ko mɛ u to yen olu si tɛna kun ne la bilen siga t'a la ala y'a kɛ alihamudulilayi n ye t'o la n nana firigo kelen san n yɛrɛ ka wari jɛlen na ne yɛrɛ ka firigo kelen san n ye firigo in bila baara la sigarɛti kun ka min na don ala y'a kɛ jisuma o pilasi ta jisuma o pilasi ta jisuma o pilasi ta kosɛbɛ o la sisan ne bɛ tile bɔ fo ka sa yɛrɛ yɛlɛma ne yɛrɛ hakili tɛ jigin sigarɛti ko yɛrɛ fa si la don min sinɔtɔmu directeur nana yɛlɛmani yan a don y'a sɔrɔ n bɔlen don Bamakɔ n sigilen bɛ n ka butiki da la a nana sɔrɔ n kunkolo melekelen don Jalamugu la a ko Amiru u y'a fɔ i ɲɛna ale ɲɛna ko n ye sigarɛti feere bila ko n y'a bila kun jumɛn de kama ou bien n bɔra sirikɛ fɛ ɲɔrɔ de kama n y'a bila de n ko kan o tɛ dɛ ne yɛrɛ de jɛnna sigarɛti a ko mun na n jɛnna a ko n tɛ ka fɛn sɔrɔ a la n ko bilayi n bɛ fɛn sɔrɔ a la mais ne de jɛnna a ko a ka ɲi a ye siɲɛ 3 de kɛ a bɛ ka na ne ɲininka n ko ne jɛnna a ko foyi t'a la ne de jɛnna a ko n t'a la tuguni ne fɛ misali casino tun bɛ ne bolo casino 2 a kelen o kelen su o su a ma wari la don kun 80,000 de casino kelen de ne y'a fila sa 100,000 ni 60,000 su o su an kun bɛ fɛn na don o kun ye 60,000 mais don ne bɛ sigarɛti bila ala ni soviet fɛnɛ don n y'a bɛɛ bila o kama ne mana casino feere dɛ ne y'a ni mɔgɔ la ala de kama ka zen bɔ a la n ko ne bɔra a la pewu wari ntanya tɛ dɛ a bɛ don de mais n bɔra a la ala de kama mais bi alihamudulilayi ne kɔni bɛ yan fɛn kɔni tɛ n bolo dɛ mais bilahi hali ni degun ye ne sɔrɔ cɛni sɔrɔ min bɛ ne jigi fɛn bɛna sɔrɔ an bɛ ala wele fɛn bɛ sɔrɔ fɛn kɔni tɛ n bolo an bɛ ala wele fɛn bɛ sɔrɔ an bɛ fo k'i ko ɲuman dɔn mais question kelen bɛ wolo nin yɔrɔ la k'o poser ko e k'o jaabi ne ka baara ye wajibi ye su ni tile mɔgɔw bɛ ne fani mɔgɔw bɛ ne bali mɔgɔw bɛ ne dɔgɔya dɔw ko n tɛ silamɛ dɔw ko n donna dɔw ko n bɔra su ni tile e bɛ se ka mun fɔ olu ye bon ne bɛ se ka min fɔ o rɔ o ka ne tɔɔrɔ quoi parce que n'ala ye mɔgɔ o mɔgɔ da ka bonya birifini biri da la i bɛ sɛgɛn de mɔgɔ lankolon o tɛ sɛgɛn si dɔn mɔgɔ sɛbɛ olu de bɛ sɛgɛn n'o tɛ mɔgɔ lankolon o ka foyi t'a la o bɛ dɔlɔ min sugu kɔnɔ ka bo kɛ sugu kɔnɔ ka fɛn bɛɛ kɛ ale ka foyi t'a la mais tellement que e ye mɔgɔ ɲɛnama hali dɔ ye fa nɛni kɛ i ba nɛni e tɛ se k'a tigi fa nɛni k'a ba nɛni i bɛ siran k'a fa n'a ba nɛni ka da k'u la bonya min b'i kan aw yɛrɛ ka kumakan don ko mɔgɔba bɛ mɔgɔba valeur dɔn mɔgɔnin bɛ mɔgɔba dɔgɔya mɔgɔnin bɛ mɔgɔba dɔgɔya n'o dɔn ka ban mɔgɔ tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ n'i ma sɛnɛ siga t'a la bon i terikɛ ni i balimakɛ n'o Yamusa Konate ale ko ale ka faamu na ko mɔgɔ de tɛ se ka ne lamɛn ko ka ban mɔgɔ dɔ bɛ se ka ne dɔgɔya n kɔfɛ a ma lamɛn fɔlɔ mais ko mɔgɔ o mɔgɔ mana ne ka wajulu lamɛn k'i bɛ sɔn e bɛ se ka mun fɔ kuma kan bon a y'o min fɔ i ka wajulu n'i bɛ ka kuma a bɛ n'a fɔ fɛn wɛrɛ de b'a la min yɛrɛ tɛ wajulu ye anw ka faamuna fɔ parce que ka d'a kan jeli dɔ bɛ yen o bɛ n'i ladi i tɛ sɔn mais dɔ bɛ yen n'o bɛ na a bɛ n'a fɔ gazara ma de ta ka na siga t'a la alhamdulillah n'o tɛ wajulikɛlaw bɛ na yan a ka ca bilahi ni kuranɛ cɛ ne ka zen daw ka taa maa kunna a fɔlɔ ye ne ti taga wajulikɛyɔrɔ la ne ti taga mɔgɔ kunbɛn n tɛ silamɛw fɛ n'o tɛ kelen tɛ ne t'a kɛ o kungo la o y'o dɔn ne t'o kɛ o y'o dɔn mɔgɔ ni fugulabilematigi ye mɔgɔ min fa fɔ n'i dɔwɛrɛ ye a bɛ kɛnɛ ko nin y'a ɲɔgɔn de d'accord baasi t'a la an bɛ fo k'i ko ɲuman dɔn ka ɲini ala fɛ ala k'a k'a ka alaya gundo kama i ye haramu minnu bila an ka laseliw kama ala k'a ko wɛrɛ bilali kama nafolo caman ba ala k'a d'i ma nafolo caman ba ala k'a d'an ma ala kana an kɛ sɛtanɛ mɔgɔ ye ala k'an kɛ ala mɔgɔ ye ala kana an kɛ k'ala janfa an bɛ dugawu k'i ye ka tila ka dugawu ɲini fɛ i k'a kɛ ɲɛ ala kɛra ko ni mɔgɔ ye dugawu k'i ka ɲɔgɔn ye a kɔfɛ bicogo t'a la k'i to i ka bitigi la feere la to ka dugawu kɛ n'o ye n mago bɛ ka dugawu la o kɔfɛ nin kɛnɛ kan an bɛ an ka seyidi fo n'o ye Alimufadilatu a seyidi Sharifu Usmani Madani Hayidara Alimurishidu da ilal kitabi wa sunna
ale sababu de la an bɛ nin kɛnɛ ka yan ale sababu de la an kɛra wajulikɛla ale sababu de la a b'a fɔ Hayidara parce que Hayidara ka kuma kɔrɔw ne y'a faamu an kan ka taa o de sira fɛ bon ni an kɔrɔla ni si dira Ala fɛ an bɛ tila ka basigi ka na kɛ ale cogoya kun o tuma ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ tila ka na kun o bɛna tila ka an ka kɔrɔlen kɛ kun c'est à dire ni kɔrɔlen in jɔra dɔrɔn a bɛ jɔ o bɛ miiri jigin Umaru ka kuma la c'est normal ko ni silamɛya nɔgɔyara ko silamɛya bɛ bin ko ni diinɛ nɔgɔyara dɔrɔn diinɛ bɛ bin o tuma diinɛ nɔgɔman karamɔgɔw de y'a fɔ caman k'a fɔ k'a nɔgɔya bon a nɔgɔya ko jugu in fo ka fɛn bɛɛ don a la bon o tuma n'i y'a gɛlɛya dɔɔni o gɛlɛma dɔɔni dɛ o bɛ bɛn ni adamadenw ni hakɛ donc o de la an fana bɛ to ka an yɛrɛ kɛ fatɔ ye k'an yɛrɛ kɛ lagalagatɔ ye sinon wajulu yɛrɛ ni ne sigira Tabale kunna ne yɛrɛ b'a dɔn ne bɛ bɔ aliya la n bɛ na wajulu la ni wajulu banna n bɛ kɛ n yɛrɛ b'o dɔn hali n ka kodɔn ni n ka faamu yɛrɛ ni n sigira Tabale kunna n bɛ kɛ wajulikɛla de ni n bɔra yen dɔrɔn ni ale de o tuma an ka foli bɛ yɛlɛmani ka bɛɛ ye n ka dugawu bɛ bɛɛ ye an ka foli bɛ an ka usazu karamɔgɔ belebeleba ye n'o ye Mamadu Mukutari Gari an b'a fɔ ka koɲuman dɔn Seku Keyita bi an b'a fɔ ka koɲuman dɔn Kulubali Dirisa bi an b'a fɔ ka koɲuman dɔn Jakite bi an b'a fɔ ka koɲuman dɔn Darame fana bi yan n'o ye vigile an b'u fɔ k'u koɲuman dɔn ani Ala b'a bɛɛ ka dugawu kɛ bɛɛ ka ɲini bɛɛ fɛ an n'an bɛ kɔɲɔko minɛ yɛlɛmani yan Ala ka furu ni si bɛɛ Ala ka furu ni si bɛɛ an b'a kanu f'i ye furu in ka kuncɛ fo an ka dɔ wɛrɛ daminɛ alhamdulillah wɛrɛ dɔw daminɛna ka ban minnu daminɛna Ala kun y'a bolo Ala kɛra bonya kama salli ala rasul o tuma an bɛ jɛ ka Fatiha ta sisan n'an ka hami nafolo caman ka d'an ma Fatiha ɲɔgɔn fɛ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين.